Bi kunnafoni bakurubaw la cɛmancɛla fanga maa ɲɛma colonel Asimi Goita ale kɔni ye kulu bisimila min yɛrɛ jɛkuleni bɔra Turki yɛrɛ jamana kan walasa Mali yɛrɛ ni Turki jamana u ka bolodi ɲɔgɔnma yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na min bɛ se ka kɛ hɛrɛ ka ɲɛsin a jamana fila yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. Misiri kura o kɔni dayɛlɛla ATT bugu filanan na Sevarekaw fɛ yen nɔ an ka jamana yɛrɛ marabolo duurunan na o kɔni bɛna kɛ fisamaciyaba ye ka ɲɛsin ni sigidalamaw ma u ka bato yɛrɛ kɛliw a bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na. Farafina kibaruyaw la Uranda jamana ale kɔni bɛ ka jalaki ta ka bi Kongo jamana ka jira ka fɔ mugujugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko roquette ko caman kɔni filila ka ɲɛsin Uranda yɛrɛ jamana ma. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ ka bɛn ni bi sibiri don ye Zulkada ni bamananw ko selifurancɛ kalo o tile 12 ye bi hijira ye san 1443 sɔrɔ ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ye danaya ta ka da tele ɲɛta ka sababu kɛ a ka kunnafoni yɛrɛ sanumanw dicogo ye ka kunnafoni kɔni dayɛlɛ ni an bɛ se ka fɔ min bɔra cɛmancɛla fanga yɛrɛ maa ɲɛma yɔrɔ ni o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye tɛgɛnɔ kɔni bila sɛbɛnfura dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ka décret dɔ kɔni signé min bɛ tali kɛ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bilali la sen ka kulu min kɔni bɛna ɲɛsin jamana yɛrɛ sigi kanba ma ni a bɛ fɔ o ma constitution bari ni ye tali kɛ i bɛna ye k'a fɔ constitution min kɔni bɛ anw ka jamana bolo an bɛ don min na komi bi a ye san 30 sɔrɔ majɛ dɔw b'a la walima faranka dɔw bɛ yen nɔ minnu ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ mako bɛ o la o kama yɛlɛma kɔni kan ka boloda ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ sigi kan ba in ma ne nin ye sɛbɛnfura kofɔlen jamana yɛrɛ kun kan k'o kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a sɛbɛnfura in kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma constitution du Mali ni ye nin sɛbɛnfura kofɔlen ta k'a lajɛ Asimi Goita yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la maa minnu kɔni bɛna a baara kɛ a baara kunfɔlɔ olu ka ca kɔni tɛna tɛmɛ kalo 2 bɔɲɔgɔnko kan wa ni ye maaw ye minnu bɛna kɛ maa hakili juru canin ye minnu bɛ sariya ko yɛrɛ dɔn wa maaw don fɛnɛ minnu bɛ adamadenya yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ caman kɔni bɛ yen nɔ u bɛ minnu kalama kɔma u kɔni bɛna to ni jɛkulu kofɔlen kɔnɔna na ka wele bila ka ɲɛsin maa wɛrɛw fɛnɛ ma minnu bɛ se k'u ka hakilinaw d'u ma walima minnu bɛ se ka u ka hakilinaw fara u ka hakilinaw kan walasa nin sɛbɛnfura baara kunfɔlɔw olu bɛ se ka kimɛ cogo min na o de kama Asimi Goita ni ye ale yɛrɛ cɛmancɛla fanga maa ɲɛma ye a ye nin kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka sɛbɛnfura tɛgɛnɔ bila ni a bɛ fɔ o ma ko décret min ni a tɛgɛnɔ bila kɔni kɛra Asimi Goita yɛrɛ fɛ ka bɛn ni kununko yɛrɛ juma ye ni o bɛnna juin kalo yɛrɛ tile 10 ma san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔ an bɛ se ka fɔ ala ka nin kɛ tare ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma. Tɛgɛdi ɲɔgɔnma o bɛ se ka sinsin ni ka o sabati Mali yɛrɛ ni Turki jamana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka fɔ Turki jamana ale fana ye diɲɛ yɛrɛ setigi jamana ye bi bi in na min ni a kɔni ka sɔrɔ bɛ ka ɲɛsin diɲɛ yɛrɛ jamana caman ma walasa u yɛrɛ ni an ka jamana ka bolodi ɲɔgɔnma yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min na u ka diɲɛ yɛrɛ magobatigiw yɛrɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni wulila ka bɔ Turki jamana yɛrɛ ka kana anw ka jamana kɔnɔna na minnu ni u bisimilara cɛmancɛla fanga yɛrɛ maa ɲɛma fɛ colonel Asimi Goita min ni a bisimilali kɔni kɛra kununko yɛrɛ juma juin kalo tile 10 san 2022 ni ye nin kulu kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ min bɔra Turki jamana yɛrɛ ka kana a kulu yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o kɔni ye magobatigi ye a bɛ fɔ maa min yɛrɛ ma Fati Altunbasa nin kɔni ye diɲɛ yɛrɛ magobatigi ye min bɛ Turkikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ale de kɔni tun kɛn bɛ ka kulu yɛrɛ ɲɛmaya minɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ kɔni bolila min ka o de ye Turki jamana ani Mali yɛrɛ jamana tɛgɛdi ɲɔgɔnma in yɛrɛ a bɛ se ka kɛ sinsin fɛn ye cogo min na wa a bɛ se ka kɛ tɔnɔbɔ fɛn ye cogo min na ka ɲɛsin ni jamana fila yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma
masalaw kɔni fanba bolila o de kan ni ye Turki yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na a kɔni nana ɲɛsin anw ka jamana ma min ni kɔni bolonɔ caman bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ ta sira fɛ ka taa se o n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma nin tagama min filɛ nin ye nin kulu kofɔlen fɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ a bɛna kɛ samaciyaba ye tɔnɔbɔfɛn fɛnɛ an bɛ se k'a fɔ tentɔcogo la ka ɲɛsin ni jamana kofɔlen yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen ma min kɔni ye Fati Altunbasi ye min ye kulu kofɔlen yɛrɛ ɲɛmaa ye a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin colonel Asimi Goita ma wulikajɔ ni cɛsiri min ni a bɛ k'o ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ jamana ma nin waati in na o cogo kelen na colonel Asimi Goita ale yɛrɛ ye nisɔndiyaba sɔrɔ a tilara ka folikan kɔni da Fati Altunbasi yɛrɛ da ka taa fɔ Turki yɛrɛ jamana masakɛ ni o ye Recep Tayyip Erdogan ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma ni jamana kofɔlen fila ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni bɛ kɛ sinsinfɛn ye an bɛ don min na komi bi Turki jamana ani Mali yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ minisiri min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ taga ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka taa se jamana yɛrɛ baara kologirinw ma ka taa se minisiri fɛnɛ ma min yɛrɛ sigikun ye sigida yɛrɛ a bɛ se ka latanga cogo min na ka taa se sanuya yɛrɛ walew bɛɛ lajɛlen ma olu kɔni ye munumunu salo yɛrɛ kɛ Bamakɔ tarata tɛmɛnen ka se ka taa i ɲɛ da yɔrɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔbolo minnu kɔni bɛ Bamakɔ jiboli dingɛba minnu kɔni bɛ yen nɔ samiya donda in yɛrɛ la ka se ka taa i ɲɛ da olu yɔrɔ kofɔlenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na nin tagama min kɔni kelen filɛ nin ye maaw kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan minnu yɛrɛ a servisiw yɛrɛ cakɛ bondaso yɛrɛ ɲɛmaa ye ka taa se maaw ma minnu yɛrɛ fɛnɛ ma hakili juru canen ye walasa ji yɛrɛ bolili Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kasara kɔni kana maaw sɔrɔ cogo si la minisiri muso min yɛrɛ kɔni ka ca bɛnnen don taga ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka taa se jamana yɛrɛ baara kologirinw ma ni o ye danbelelakaw furumuso ye Madina Sisoko ale ye dakuruɲa fila fɔ a kisɛw la seereya min sɔrɔla fɛ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ni n tɔɲɔgɔn minisiri min ɲɛsinnen don bɛsɛya ma dugu kɔnɔ ne n'o wulikajɔ min na wulada in na wulikajɔ kun ye ka jateminɛ an ka siraba minnu dilala faso fɛ sirabaw dilali la jitɛmɛ sira dɔw bɛ olu dilaliw kɛrɛfɛ o jitɛmɛ sira ninnu fɛnɛ bɛ olu bɛ taa kunjɛ folo dɔw kɔnɔ donc an wulila bi wulada in na ka n'olu lajɛ Mali sigilen don kɛɲɛkan va min fɛ u ko ko Mali garisigɛ bɛna kɛ ji min ɲina ko ji ko hakɛ k'a ka bon ka tɛmɛ san dɔw ta kan anw dun y'a jateminɛ san tɛmɛnen ninnu na hali n'olu ji hakɛ ma bonya olu ji n'a nana kuma dɔ a bɛ don mɔgɔ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔdawolo ninnu fɛ ji min don kan a bɛ tiɲɛni kɛ mɔgɔ caman kunna an wulila an y'a daminɛ Bamakɔ komini damadɔ la mais an ye minnu ye olu ma an nisɔndiya kosɛbɛ ni n ko ma nisɔndiya anw dara sɔrɔ ji fɔlɔ ni jitɛmɛ sira minnu bɛ yen ni jamana kɛmɛ ka miliyari caman d'u la k'u labɛn walasa ni ji nana ji bɛ se ka jigin u kɔnɔ ka taa taasira fɛ ka taa bawolo fɛ an y'a sɔrɔ olu caman bɛ yen olu dabɔra min kama a tɛ k'o baara kɛ ni n ko a tɛ k'o baara kɛ minnu bɛ yen n'olu ka sow ka surun a la a fɔra ko bɛɛ ka ɲama minɛn sigi ka da la wotorotigiw bɛna ta olu tɛ ɲama minɛn sigi u ka da la n'olu y'u ka yɔrɔ furan olu b'u kɔfilɛ k'u ɲɛfilɛ ka n'u k'a kɔnɔ wotorotigi yɛrɛ dɔw bɛ yen n'olu taara ta yɔrɔ dɔw la n'olu tɛmɛna n'olu y'a sɔrɔ maa tɛ olu b'o k'a kɔnɔ ji kan ka taa ni min ye o ji tɛ se min kɔrɔ ka taa o olu bɛɛ bɛ to a kɔrɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan waati waati samiyɛ kalo 4 sani ka t'o dafa an bɛ taa sɔrɔ to min bɛ jitɛmɛ sira ninnu fɛ o yɛrɛ ka ca n'a a wo hakɛ wo kan ka ji min fili donc ji tɛ taa ni ji taara ji dun t'a tɛmɛ sira bila ni ji jɔra ji bɛ walankata ka taa don mɔɔw kan ka tiɲɛni k'u kunna an ka service minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko service technique olu ye baara min kɛ ni bato kɛra a kɛcogo ma ji bɛ taa ji tɛ don maa si ka tiɲɛni tɛ maa si sɔrɔ ani maires caman kun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ye jateminɛ kɛ nin baara kan ka kɛ cogo min na État ye musaka minnu bila an bolo kɔrɔ o mana bɛn min ma an b'o kɛ minnu b'a kɛrɛfɛ n'olu sera k'u jɔ o jɔyɔrɔ la k'u ka ɲama furan k'a bila kɛrɛfɛ wotorotigiw kana ta ka taa n'a ye déchargew la o la an bɛ ka ko min kɛra makaran n'o ye jizo ka don mɔgɔw kan o bɛ dabila nka population b'a kɛrɛfɛ n'olu bɛ ka continuer ka na n'u ka ɲamaw ye ka n'olu bila a kɔnɔ laɲini tɛ sabati dɛ.
An ka jamana marabolo duruna ni an ko ma 5e région Mopti kaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare kaw fɛ yen nɔ u ka kin min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ATT-bugu 2nan olu kɔni ye misiri kura yɛrɛ sɔrɔ misiri min ni CFA wari $65 bɔɲɔgɔnko de donna la an bɛ se ka CFA wari $65 o de donna ni misiri kofɔlen na misiri in kɔni bɛna kɛ samantiyaba ye ka ɲɛsin ni kin yɛrɛ maaw ma u ka bato yɛrɛ kɛli a bɛ se ka nɔgɔya ma cogo min na ka taa se alisilamɛya yɛrɛ baara tɔ bɛɛ lajɛlen ma a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye sevarekaw yɛrɛ fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kin min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ATT-bugu 2nan Ayisata Mayiga ale bɛ walawalali kɛ an ye Akisato kan. Ni misiri kofɔlen ni a ka sabin yɛrɛ kɔni bɛ t'i jɔ fo sefa wari $65 bɔɲɔgɔnko la a kɔni bɛna kɛ sababu ye ka lafiya se ATT-bugu 2 alisilamɛw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare kɔnɔna la. Ni wa 60 ni wa 5 ani dɔrɔmɛ 66 ma bɔ fan wɛrɛ fɛ de silamɛw a bɔra anw de kun a bɔra anw de dofa la ATT-bugu silamɛw minnu bɛ selen misiri la Sevarekaw Moptikaw ban ɲumankɛw olu ka dɛmɛ don hali bi y'o de fɔ an kan bama an ka sɔn an yɛrɛ ye an ka barika don an yɛrɛ la an ka da an yɛrɛ la wallahi ala ye foroba de maa si ta tɛ an kana sigi ka maa wɛrɛ ka dɛmɛ ma kɔnɔ baara min filɛ nin waati in na a yɛrɛ k'a fɔ u ye misiri in jɔ k'a tɔgɔ da ko Masjidul Ittihad la mosquée al Ittihad o ye kelenya tɛgɛdi ɲɔgɔn ma u y'a tɔgɔ da misiri in na misiri min filɛ nin waati in na bɛɛ lajɛlen ta don ATT-bugu 2 ka taa se Jonjori ma ka taa se Jalangu ma ka taa se yɔrɔ wɛrɛ ma bɛɛ ka kan misiri in na ka yɛrɛ fana k'a fɔ MINUSMA ka jɛkulu kɔnɔ jɛkulu dɔ bɛ min ka baara bɛn bɛ silamɛya dɛmɛni ma n'o ye anw ka wolofɔ minnu bɛ MINUSMA na ko ko fɔ ko waleɲuman dɔn ka d'a kan u ye baara min kɛ u ye dɛmɛ min kɛ misiri in na a ma dogo maa si la. Fɛn min ye maire ka nɔlabilala ye ale fana kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kan a y'a ka nisɔndiyakanw jira ka kɛɲɛ ni nin waleya ɲuman yɛrɛ kɔni ye. Donc ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ ka bɔ dugawu kɛ jamana ye jamana bɛ taa ɲɛ donc ne bɛ bɔ nin quartier in de kɔnɔ n hakili la misiri in y'a ye depuis a bɛ daminɛ waati min na fo bi alihamudulilayi a sera nin yɔrɔ in ma donc a diyara ne ye ne yɛrɛ ka kɛ nin kɛnɛ in kan parce que n ye fɛn dɔ ye o b'a yira k'a fɔ ni silamɛw y'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛn fɛn na a fɛn bɛ se ka taa ɲɛ parce que comité de gestion mun bɛ yan n b'u ka cɛsiri dɔn n b'a ye u tun bɛ baara mun na initiative locale de don mais a wolola mun na bi an bɛ nin so ɲumanba in kɔnɔ mun ye ala ka so ye donc n'an bɛ fɛ an ka jamana ka bɔ nɔgɔ la bi an ka karamɔgɔbaw bɛ yan u k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana in bi lahala mun kɔnɔ a lahala bɛɛ bɛ daminɛ an ka du de kɔnɔ il faut k'u cɛsiri u ka baara kɛ bɛɛ n'a ka mission de don dɔ bɛ kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi o y'aw ka mission de an kun ye karamɔgɔw ye n'aw ma jɔ jamana in kɔnɔ jamana in bɛ firi ala ka n'a firi pour que jamana in kana firi a y'an sama ni dugawu ye misiri kɔnɔna fana aw k'aw jija parce que an ye alimami ka kutuba mɛn aw k'aw jija aw ka misiri baara di mɔgɔ minnu bɛ ala ko dɔn u bɛ baara kɛ ala kama pour que misiri ka se ka taa ɲɛ parce que n'aw m'o kɛ dɔrɔn o le k'a ka na ni hɛrɛ ye a bɛ na ni fitinɛ ye ala k'an kisi o ma parce que an b'a ye nin waati laban in na a misiri caman bɛ yen o problème bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ala kana taa kɛ o ye maire tɔgɔ la an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ka jamana basigi mais en même temps n'an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ n'o en tant qu'autorité locale pour que k'aw dɛmɛ nin baara ninnu na an bɛ aw dɛmɛ a la ala ka nin so sugu caya parce que ni ala ta fɔra hakili la o de ɲɔgɔnna tɛ yen comme alimami y'a fɔ cogoya min na m'olu ye misiri in jɔ a bɛ n'a fɔ olu fana ala bɛ n'u sara ni villa ye alijinɛ na donc n'o bɛ na kɛ ala fana ka anw sara ni villa ye alijinɛ na an mun nana kɛnɛ kan an mun kɛra seere ala k'an ka silamɛya kɔrɔta. An ka hakili to misiri kɔnɔnaw la o de kɔni kɛra weledakan ye ka bɔ alimami yɛrɛ kɔni yɔrɔ. An k'an janto misiri kɔnɔna ninnu na mais sagira ko n ka lase silamɛw bɛɛ lajɛlen ma an k'an janto misiri kɔnɔna ninnu na an k'an jɛ misiriw la an ka bɛn misiri minnu bɛ 120 kɔ o de bɛ Mopti région na Mopti ni Sevare la misiri min mankan t'a la ka dɔgɔ an b'a ɲini jama fɛ lɔsi la ala kama an bɛ bɛn de ɲini jamaw fɛ an ka bɛn ala yɛrɛ kun de kama misiri dabɔra bɛn de kama an mana bɛn an mana fɛn o fɛn fɔ ala ye ala k'o k'an ɲɛ yarabala k'an bɛn.
an bɛ dugawu de kɛ ala ka barika don ni misiri kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna. Ka kɛ ni nafolo dunko juguya kɛlɛli ye anw ka jamana kɔnɔna na cakɛ bundaso min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma bureau du vérificateur général la olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni nana bɔ dɔgɔtɔrɔsoba min yɛrɛ bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ ni a bɛ f'a ma hôpital du Pont-G sɛgɛsɛgɛliw nana boli kisaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ san 2018 san 2019 san 2020 ka na se san 2021 yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na bila fo juin kalo tile 30 yɛrɛ la san 2021 sɛgɛsɛgɛliw kɔni nana boli kisa mun kan walima waleya minnu kan o de sɛbɛnfura minnu yɛrɛ kɔni bɛ don ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na ka taa se musakaw donni ni musakaw yɛrɛ bɔli ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw minɛnw sanni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma da nana don nin bɛɛ lajɛlen na sɛgɛsɛgɛliw nana boli nin bɛɛ lajɛlen kan a nana ye k'a fɔ sɛfɛwari miliyɔn 760 ani 60 bɔɲɔgɔnko sɛfɛwari miliyɔn 760 ani 60 bɔɲɔgɔnko o de kɔni tununa so ni kungo cɛ walima an bɛ se k'a fɔ min yɛrɛ taayɔrɔ kɔni ma se ka bereberelatigɛ di an bɛ don min ko bi bureau du vérificateur général ka ɲɛfɔcogo la min kɔni kɛra majɛ ye ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen yɛrɛ la a kuma kɔni cayalen don an bɛ don min bi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na Aliyu Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kisaw la. Mali kunkanko kibaruyaw la vérificateur général n'ale ka baara ye ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka faso cakɛ yɔrɔw jateminɛ nafolo minnu bi dun n'a bɛ kɛ yurugu kɔnɔ ka se ka olu kɔni dɔ cogoya min de la a jirala k'a fɔ a ka wuli ka jɔ kɛlɛ yaasa ka se ka fɛn min ye Mali dɔgɔtɔrɔsoba n'o ye Pont-G ka ɲininiw fana kɛ o kasabiw yɔrɔw la o de hukumu kɔnɔna na sa a nana ye k'a fɔ ko fɛn min ye Pont-G kɔnɔna na kasabi caman kɔni bɛ yen ko o kɔni suyɛnna ka se ka o kɔni ci waraku la cogoya min de la o de la o ye o kafew bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa bi fɛn min ye kiiritigilama kɔrɔ n'o ye Bamakɔ sigida sabanan o kiiritigilama n'u b'a wele ko pôle économique kiiritigilama ka se ka o kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ o kɔni ye cogoya min de la o de la ka ɲɛfɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ fiɲɛ yɛla baara yɔrɔ minnu na ani kasabi minnu kɔni dunna o de la a kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko fɛn min ye mansin minnu bɛ yen ni u bɛ jabɛtitigiw walima maa wɛrɛw ka se ka olu kɔni ka banaw kɔni jateminɛ n'u b'a wele ko dialyse a jirala k'a fɔ o mansin minnu ni olu kɔni ɲina ko o sanna hakɛ min na sa k'a fɔ ko o ma pereperilatigɛ kɛ o la o de nana ye kasabi min nana ye u kɔni nɔfɛ o kasabi tali jɔ fo sefa wari miliyɔn 370 ani 7 ani fɛn min ye 80 ani kɔ bɔɲɔgɔnko kɔni de ye a jirala fana k'a fɔ ko marché dɔw fana bɛ yen ni olu kɔni tɛmɛna fɛn min ye Pont-G ani maa dɔw cɛ fɛn min ye a kasabi bɛɛ lajɛlen kɔni sara la nka minɛn minnu bɛ yen n'u kan ka nasa ko o minɛnw kɔni ko ɲɛ de ma se ka da o minɛnw kɔni na ko o kasabi tali jɔ fo sefa wari miliyɔn 194 ani 4 fɛn min ye 60 ani kɔ bɔɲɔgɔnko kɔni de la a jirala fana k'a fɔ ni lapitani mɔgɔ b'i minɛ dɔw la u bɛ min wele ko appel d'offre u bɛ o min kɛ maa minnu bɛ yen ni u b'a fɛ ka fɛn min ye o minɛnw kɔni nati ni u bɛ kasabi dɔw sara ka se ka o kɔni sen don o la cogoya min de la a jirala k'a fɔ o kasabi min ni o kɔni bi sara sa ko a kasabi bɛɛ lajɛlen kɔni ma se ka se a se yɔrɔ kɔni na kasabi min ye majɛ kɔni kɛ ko o kasabi tɛ jɔ fɛn min ye sefa wari 50 ani kɔ bɔɲɔgɔnko kɔni de la a jirala fana k'a fɔ u bɛ min fana wele ko visa o de ye minɛn minnu bɛ yen ni u sanna o bɛ fɛn min ye tamasiyɛn min bila a minɛnw kɔni kan a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɔni kɛ o piriko la ko o kɔni ma o kɔni jateminɛ ka ɲɛ k'a sababuya kɛ ko majɛ kɔni nana ye o kasabi fana ko kɔni na k'a sababuya kɛ o kasabi min kɔni tununa o senfɛ o teli jɔ fo sefa wari miliyɔn 9 fɛn min ye 100 ani 20 ani dɔɔni bɔɲɔgɔnko kɔni de la a jirala fana k'a fɔ kafe min bɛ yen ni a kan ka bila sen kan ka ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ nin minɛn ninnu sanna nin dɔ la nin cogo ninnu kɔnɔna na o gafew kɔnɔna na ko jateminɛ nana ye k'a fɔ a minɛnw o giriya hakɛ ka taa se o valeur o hakɛw kɔni ma ko olu caman bɛ yen ko o minɛnw ye o bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ kɔni de la sisan na fɛn min ye yuruguyurugu kɔni kɔnɔna na o kasabi min bɛ yen sa ni o donna o senfɛ o kasabi teli jɔ fo sefa wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 10 ani 5 ani 50 ani bɔɲɔgɔnko kɔni de la wa a jirala fana k'a fɔ taji min fana bɛ yen ni o bɛ ta ka se ka baara kɔni kɛ ni o ye a jirala k'a fɔ ko o taji dɔw fana kɔni t'a la ka don fɛn dɔw da fɛ min tɛ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ o ka baara kɔni ye o kasabi teli jɔ fɛn min ye sefa wari 50 ani bɔɲɔgɔnko kɔni de la a jirala fana k'a fɔ fɛn min ye subahana mansinw ka nasira fɛ n'u ye informatique minɛn minnu bɛ o baaraw kɔni kɛ a jirala k'a fɔ olu minɛn minnu kɔni sanna ko fɛn min ye pereperilatigɛ kɔni ma kɛ o minɛko la o kasabi minnu donna o senfɛ sa o kasabi teli jɔ fo sefa wari miliyɔn 3 ani fɛn min ye 10 ani 5 ani bɔɲɔgɔnko kɔni de ye wa a jirala fana k'a fɔ l'impôt minnu fana bɛ yen ni olu kɔni bi sɔrɔ n'u ye recettew kɔni ye a jirala k'a fɔ ko
ni u ye o lempo ka se ka olu kɔni sarali k'u jɔ n'u b'a wele annulation ko wa o min yɛrɛ kɛla ni o kɔni kɛla fɛn min ye sariya sɔsɔ kɔnɔna na kasabi min bɛ ni o tununa o la ko teri jɔ sefa wari miliyɔn 25 fɛn min ye 20 ani bɔɲɔgɔnko kɔni de la vérificateur général hali sisan a kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye lempo ta nasira kɔni na lempo min bɛ ni o kan ko lempo ka taa a déclarer walima ka a lempo kɔni sara fɛn min ye a sara yɔrɔ kɔni na a jirala k'a fɔ ko o ma se o nɔ kɔni na o impôt kasabi min dunna o senfɛ min tununa n'a cila waraku la o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 6 fɛn min ye 20 ani kɔ bɔɲɔgɔnko kɔni de la wa jirala fana k'a fɔ fɛn min ye ponche yɛrɛ baarakɛla minnu bɛ n'u bɛ baara kɛ ponche kɔnɔna na kasabi min kan ka sara fɛn min ye UNPS kɔnɔna na a jirala k'a fɔ vérificateur général a kɔni ye fɛn min ye UNPS directeur ka se ka ale fana kɔni sɔmi k'a jira k'a fɔ kasabi min kan ka taa sara ye olu kɔni ye n'u taara sɛngɛlafiɲɛbɔ la u ka se ka lafiya cogoya min na ko o kasabiw ko olu fana kɔni tɛ ka se o se yɔrɔ kɔni na ɔ kasabi min ye majɛ kɔni kɛ o la sa ko o kasabi o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 31 fɛn min ye 100 ani 80 ani bɔɲɔgɔnko kɔni de la o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye vérificateur général yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni duga ani ka fɛn min ye jamana kɔni kisi ninnu ma cogoya min na a ye vérificateur général n'u ye Sanba Alamdu Babi ye a ye fɛn min ye a laɲini kɛ fɛn min ye conseil d'administration maaw kɔni fɛ k'a jira k'a fɔ o bɛ ɲɔgɔn ye minnu kɛ waati yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin baara ninnu na k'u lakile ko o baaraw ko olu ka se ka kɛ a waatiw la kuma bɛɛ ani a ye laɲini fana kɛ n'o ye conseil secret o directeur général walima ponche yɛrɛ directeur général ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ fana baara minnu bɛ kɛ ale fɛ yen ni o baaraw ni u bɛ gafew kɔnɔna na yaasa ponche dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kan ka boli sira minnu fɛ sariya fɛn fɛn b'a kɔnɔna na n'u kan ka sigi lasigiw ka taa kɛ fɛn min ye baara min kan ka di min ma o k'o kɛ ani ka taa se gafe min yɛrɛ bi fɛn min ye labitaniso yɛrɛ ka se ka a bolili kofɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen ka boli o bolicogo la ko o de bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye ka se ka labitaniso ni ka kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. sefa wari miliyɔn 760 min ɲɔmatunnen filɛ nin ye ponche dɔgɔtɔrɔso la o bɛ kɛ sababu ye ka an kunda farafinna ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen kibaruyaw kan Abdu Watara ale bɛ o walawala an ye. Guinée Conakry jamana kibaruyaw la jɛkulu min farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Alpha Condé ka fanga bɔsi a la olu y'a jira k'a fɔ juma tɛmɛlen ko min ye juin kalo tile 23 nata ye u b'a ɲini u ka tɔndenw ani jamana kɔnɔden bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka nisɔngoya taama kɛ k'a jira finitigilakaw la k'a fɔ fanga bɛ ka taa cogoya min na olu fɛla tɛ olu b'a ɲini jamanadenw fɛ u ka se ka fara olu ka hukumu kɔnɔna la min bɛ kɛ sababu ɲuman ye Mamadi Doumbouya ale ni a nɔfɛmaw u bɛ ka mara kɛ kɛcogoya minnu na Guinée Conakry jamana kɔnɔ yɛlɛma ka don o la olu b'a ɲini finitigilakaw fɛ min ye kumaɲɔgɔnya ye u ka sabati u ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana mara baaraw fana na jamanadenw ka hakilina ka ɲini min bɛ da o fana kan u ko n'i ye Conakry jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina dɔ ta ka lajɛ min bɛ yirali kɛ k'a fɔ u na camancɛ fanga kɛ kalo 36 kɔnɔ ko o waati ka jan kosɛbɛ u b'a fɛ u ni jamana kɔnɔdenw ka bɛn waati la waati min bɛ don hakili fɛ camancɛ fanga ka se ka kɛ fanga ka se ka di jamana kɔnɔdenw ma ni o koɲɔgɔnw ma lasabati olu kɔni tɛna don tuguni hakilina laɲini min bɛ olu la jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ale ni politique sira ani bɛjɛ fanga yɛrɛ hakilinaw ka se ka labato Guinée Conakry jamana kɔnɔ. Libi jamana kibaruyaw la u ka maraboloba min bɛ n'a bɛ wele ko Tripoli a yirala k'a fɔ marifa mankanw ale ni kisɛcikanw caman mɛnna marabolo kofɔlen na u ka sigida caman na ja dɔw yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni bɛ ka boli kisɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni wulikajɔ senfɛ a kɛra sababu ye hakilisigibaliya ale ni basigibaliya sabatilen don Tripoli n'o ye Libi faaba dɔ ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi kunnafoniyaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ mamurutilenw yɛrɛ dama min bɛ ɲɔgɔn na olu de kɛra sababu ye ni koɲa ninnu sera ka lasabati Libi jamana kɔnɔ nin waleya ninnu ni y'u ta k'u lajɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi jate kɔni ma di k'a fɔ nin ma kɛ nin fatura ale ni kun min kɛra sababu ye ka se ka maa ninnu yɛrɛ bila ɲɔgɔn na kabini Muammar Kadhafi bɔra fanga la san 2011 an bɛ don min na i n'a fɔ bi Libi kɔni tilalen don 2 ye maa murutilenw ka jɛkulu kɔni cayalen don Libi jamana kan olu de bɛ ɲɔgɔn na sanga ani waati maa caman yɛrɛ y'a jira k'a fɔ kubɛra minnu mana sɔrɔ a la diɲɛ sirigana ni jɛkulu tɔnba ka nɔrabila min bɛ Libi jamana kan o na diɲɛ ma bɔ a ko kalama.
Uranda jamana kibaraw la u ka ministri min ka baara bɛlen no kɛlɛkɛcɛw ka koɲa sabatili ma kunungo juma ale ye kibaruya di k'a fɔ min ye République démocratique du Congo o lakana tigilamɔgɔw ye mugu pɛrɛnta dɔ fili ka taa Uranda yɛrɛ tilebiyan fan fɛ ko nka maakɔni kɔni ma to a la nin kɛra sababu ye furukufuruku min bɛ Uranda jamana ni Congo jamana ni ɲɔgɔn cɛ a waleyaw dɔ bɛ ka fara a kan kabini mɛ kalo labanw na Congo jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye jalakili ta ka ɲɛsin jɛkulu ma min ye Mamurutulenw ka jɛkulu ye n'u bɛ Congo yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ n'a bɛ wele ko M23 ko jɛkulu in kɔni dɛmɛlen don Urandakaw fɛ min kɛra sababu ye lakanabaliya kɔni ɲɔɲalen don RDC yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ nin baara ninnu RDC kaw y'a yira k'a fɔ min ye Uranda yɛrɛ kɛlɛkɛcɛ 500 ɲɔnbɔɲɔnko ye olu farala Mamurutilen ninnu kan ka se ka u dɛmɛ k'a kɛra sababu ye olu yɛrɛ kɔni tun ye Uranda yɛrɛ kɛlɛkɛcɛ 2 sɔrɔ ka minɛ Uranda jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ 2 min minɛna RDC kaw fɛ ko u minɛna Uranda yɛrɛ marabolo dɔ le kɔnɔna la nin waleya ninnu kɛlen bɛ sababu ye bi furukufuruku kɔni bɛ Uranda jamana ni RDC ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 1994 maafaba min kɛra Uranda jamana kan a yirala k'a fɔ maa minnu tora kɔ olu kɔni wulila ka fara ɲɔgɔn kan olu y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in yɛrɛ fanba bɔra Congo jamana de kɔnɔna la minnu kɔni tun dɛmɛna Mamurutulenw fɛ walasa nin waleya jugu ka se ka kɛ san 1994 Uranda jamana kan nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi Uranda kɛlɛkɛcɛw ale ni RDC kɛlɛkɛcɛw gɛlɛyaba kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min kɔni ni fura ma sɔrɔ a la fɔlɔ. Tanzanie jamana kibaraw la u ka jamana ɲɛmaaw ye sariya dɔ ta alamisadon wasabulon yɛrɛ kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ Tanzanie jamana kɔnɔden minnu bɛ politiki sira fɛ n'olu yɛrɛ tɔn tun ye jamana bila ko yamara bɛ di u ma u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin so walasa u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana jɔ o waleya ninnu kɛra sababa ye min ye Tanzanie fanga sinamatɔn maaw ye olu kɔni ye wele bila u ka tɔndenw ma u ka tɔnden fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ jamana kɔ kan ko u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin ka na u bɛna u bisimila u ka so a waleyaw kɛra sababu ye Tanzanie yɛrɛ jamana ɲɛmaa dankan kɔrɔ dɔ n'a bɛ wele ko Tundu Lisu wele bilala ale ma ko a ka segin ka na jamana kɔnɔ fanga sinamatɔn maaw y'a yira k'a fɔ nin bɛna kɛ kunnafoniya duman ye min bɛ kɛ sababu ye ka se ka Tanzanie jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye kalafili koɲɛw ye ale ni jamana yɛrɛ forobako ka se politiki sira yɛrɛ ma u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka da ɲuman dɔ a la walasa bɛn ni basigi ni kolosuma ka sabati Tanzanie jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛ kɛ sababu ye ka dansigi aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔ so minnu dalajɛ an ka se ka walawalali kɛ o la ka ɲɛsin aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli ni tanu ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka tunkarankew hali ni y'a sɔrɔ u bɛ degunna nin waati in na Guinée équatoriale jamana kan an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini jamana faamaw fɛ cɛsiri ni magan u ka ta ka malidenw sɛgɛrɛ maliden minnu ni u bɛ tunga na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée équatoriale jamana kan nin waati in na Guinée équatoriale malidenw bɛ u ka duguba yɛrɛ 2 la ka caya Bata ka taa se Malabo ma malidenw sigilen bɛ nin duguba kofɔlen 2 fɛn fɛn la an ka foli bɛ se u ma k'a ɲini masa Rahamani fɛ hɛrɛ caman bɛ Ala bolo Ala k'o ɲɛsin ani u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka basigi ani kolosuma Ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔ ni Ala sɔnna ma sini aw ni Jɔnkoloni Kulubali na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen ka kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ farafinna banguka ka taa se diɲɛ fan tɔw ma walawalali na kɛ o la Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira an na.